nse la somɔgɔw baasi tɛ yen nɔ nse mun de bɛ la foyi tɛ la la n tɛ kɛcogo wɛrɛ na i sigi yan la min b'i la fɔ ne ɲɛna mun de bɛ la ayi e lamɔna ne tigɛ kɔnɔ ni fɛn b'e la ni fɛn tɛ la ne b'olu dɔn nin tɛ kɛcogo ye e fari fagalen don ne bɛ k'a lakɔlɔsi e la mɛ i tɛ ka fɛn fɔ ne ɲɛna mun de b'i la i ma ŋɛnɛ de yan mun fɛ fɛn dɔ de b'e la madinɛ ka ko foyi de diŋinen tɛ madinɛ la i y'a faamuya madinɛ ka kɛnɛ basi foyi t'a la i hakili kɛ kelen a bɛ tɛmɛ la madinɛ filɛ nin min na nin ta an si de janya ko ye an si de seko tɛ nin n'i y'a sɔrɔ an dɔ seko don madinɛ filɛ nin yɔrɔ min na san b'a sɔrɔ madinɛ b'an kɛrɛfɛ e bɛ i fa ka ko dɔn ne ye kuma na sugu bɛɛ f'a ɲɛna n ko karisa na ni madinɛ ye du kɔnɔ na ni madinɛ ye du kɔnɔ mɛ a t'a diya ne yɛrɛ la madinɛ filɛ yɔrɔ min na bi walayi a man di ne yɛrɛ bɛ si cogo min na ala de b'a dɔn la an ka hakili kɛ kelen nin bɛɛ bɛ tɛmɛ i y'a faamu nin bɛɛ bɛ tɛmɛ walayi i ko ma kɛ karamɔgɔw ka ko i mana kuma fɛ a t'a k'i ta ye diɲɛ kɔnɔ ko f'a yɛrɛ hakilina mɔgɔnifin dun hakilina bɛ ko dɔ d'i ma kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ɲuman t'a la ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne bɛna min fɔ nin ko in na mɛ n'a nana n bɛna n'a ɲɛfɔ an ɲɛna komi a bɛ so kɔnɔ n'a sera an ma yan nɔ n b'a ɲɛfɔ an ɲɛna donc n'an kumara a fɛ n'a ye min fɔ n b'o f'i ɲɛna ka n bɛ ga la bi kana ɲinɛ ka taa dɛmɛ baara la parce que komi bi ye weekend ye kalanyɔrɔ la taga tɛ yen nɔ i ka tila i ka n'a dɛmɛ baara la yanni a ka bɔ sugu la i ka yɔrɔ ninnu furan ka gabuguda ninnu labɛn ka jiw bɔ worobinɛ la k'a bila a kɛrɛfɛ yen nɔ i y'a mɛn ala i bɛna te sigi yan aya k'an bɛ o la kɔfɛ wa an sɔgɔma somɔgɔw nse ala ka tile yɛrɛ ala ka sababu ɲuman ala ka laɲiniw sabati ka baarako sabati ala k'an ka furu mɛn si la ala k'an ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na amina yarabi e ni labɛn mun kuma de la wala an nana k'ale kamana gannen don madinɛ ka ko de la k'ale bɛ taa ekɔli la ale tɛ se ka kalan kɛ ale bɛ da sunɔgɔ la ale tɛ se ka sunɔgɔ ko madinɛ bɛ kaso la kaso yɛrɛ ko man nɔgɔ a funteni soso a n'a i bɛ bɔ a la bana jugu sugu bɛɛ bɛ yɔrɔ in na yen nɔ la nana la mɛlɛkɛntɔ bɛ k'o kuma de fɔ ne ɲɛna k'ale kɔni kamana gannen don ne ko a ma n ko ni i bɔra n ko n bɛ kuma ɲɛf'i ɲɛna ni solution b'a la papa i ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que madinɛ bɛ se ka na cogo min na sinon duden si de fari ma d'a la walahi n'an miirila nin na a tɛ ka tɔ to hadamaden si de la walahi madinɛ wagati min kɛ yen nɔ n b'i deli yɛrɛ de a lajɛ diɲɛma jɔn ne ka na ni madinɛ du kɔnɔ deli yɛrɛ de don walahi ne y'i faamuya koyi ne y'i faamuya nka n tɛna dɔ wɛrɛ f'i ye ka tɛmɛ o kan tiɲɛ la la ka k'a ye ne yɛrɛ y'a jateminɛ tile fila min na a fari fagalenba de don nka madinɛ ka dilan o ka wusa a tiɲɛnen ye dɛ ale fari ka faga bi o ka wusa ni madinɛ tiɲɛnen ye sini dɛ barisa n b'a dɔn n'u sera ka madinɛ dilan n'a bɔra o bɛ tɛmɛ ni ko ye i y'a faamuya a ye kuma a fɛ o bɛ fɔlɔ aw de la koyi a ka kɛ tantɔ a ka bɔ tantɔ o bɛ dépend aw de la madinɛ bilali tɛ aw de bɛ jigi sɛmɛ kumaw fɔ a ye aw de b'aw jija ka se ka kuma ɲɛnamaw fɔ a ɲɛna n'a ye kuma ɲɛnama fɔ a ye ka hakilisigi kuma fɔ a ye denmisɛnnin de don kuma bɛ don a kunkolo fɛ ni bangebaa ye min f'i ye jagosa i b'a minɛ donc e de bɛ kaso ko in bɔ a kunkolo la k'a yira madinɛ bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ ka traiter de a banna u bɛ ka madinɛ dilan de a banna e sigi b'a faamuya o de ka wusa an bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛ ni a kɛra cogoya wɛrɛ c'est pas facile i y'a faamu ne y'a faamu papa mais ne ye kuma dɔ de f'i ɲɛna n ko kaso tɛ denmisɛnnin dilan n'i yɛrɛ denmisɛnnin bila kaso la tagaba ninnu na a b'a ja jɔ a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ a tɛ sira faamaw ɲɛ k'a sɔrɔ n'i ye denmisɛnnin yɛrɛ n'i y'a fɔ ye ko n bɛ taa ni nin ye ou bien k'a bagabaga n bɛ taa n'i ye polisiso la ou bien tantɔ denmisɛnnin bɛ siran a kan a bɛ ka min kɛ a b'o dabila mais ni denmisɛnnin kɔni ye kaso nɛnɛ ko kelen kɛ ka ban walayi o y'a ja jɔlen n'u la ne ba ne ye faamu a b'i n'a fɔ i tɛ dɔrɔgu dɔn o de bɛ k'e bila nin kuma la e yɛrɛ bolo hakili min bɛ madinɛ la sisan e t'a dɔn nka ne b'a dɔn dɔrɔgu bɛ adamaden yɛrɛ bila i bila yɔrɔ min na i yɛrɛ bolo n'i b'a dɔn e tɛ sɔn ka nin kuma in fɔ e bɛ ka madinɛ kɛ denmisɛnnin min ye dɛ o tɛ bilen sinon madinɛ tɛ se ka nin bɛɛ maa contrôler madinɛ tɛ se ka nin bɛɛ cɛw musow madinɛ y'a bɛɛ k'a sago ye yɔrɔ kɔni e bɔra kɔni o tɛ denmisɛnnin bilen dɛ
aw de bɛ k'a ye denmisɛnninya la denmisɛnnin hakili la t'a kunna i b'a dɔn han i ka kuma in bɛ fɛ ka caya Ajaratu wele ka na mago b'a la yama i ka Ajaratu wele ka na Ajaratu ko in i tɛ k'a dɔ wɛrɛ daminɛ o tuguni k'i ka Ajaratu wele ka na mago b'a la sabu da fɛ ninnu da bɛ alu yɛrɛ la Ajaratu ne kuma ka ne de papa ko k'i ka taa ko n ka taa a ka di kɔni a ka di a ka di e t'i wele kun dɔ ka tɛmɛ nin kan ne bɛ se k'o dɔn cogo di sɔgɔma joona tan e ni papa bɛ kuma min kɛ kɔrɔlen ne de b'olu fɛ ɲɛna e t'a ka kuma dɔn ka tɛmɛ nin kan ayi tiɲɛna ne t'a dɔn e fana sa dɛ ne bɛ se k'o dɔn cogo di e bɛ se k'o dɔn cogo di e n'a bɛ kuma minnu kɛ kɔrɔlen o bɛ kɛ ne ɲɛna k'i ka taa a bɛ da la ko n y'a mɛn Kanwan sɔgɔma muso Aisha yɛrɛ sira Ala ka tile yɛrɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman ye Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati amina Ala ka dugawu minɛ amina yarabi n'i y'a ye ne sera i ma yan nɔ sɔgɔma in na juguman tɛ i komi sura papa tun bɛ si la e de fɛ yan nɔ mais 4h 3h wagati o tagara ne fɛ yen nɔ ko ale bɔra e fɛ yan nɔ ne t'a dɔn o kɛra cogo min na o kan mun cɛ bɛ ka si e fɛ yan nɔ 4h o bɛ taa mun ɲini ne fɛ yen nɔ kan mun a furumuso ye cogo min na a furumuso ye ne de surtout ne ka tour tɛ yen nɔ a bɛ si la e de fɛ yen nɔ e sɔnna cogo dɔ ka bɔ yan ka taga ne fɛ yen nɔ k'a bɛ taa da yen nɔ su tɛ ne la foyi foyi f'a bɛ e de fɛ yen nɔ e de bɛ ga la papa ka taga ne fɛ yen nɔ kun jumɛn na furu kɔni na furumuso ye e ye cogo min na furumuso ye ne ten mais dɔ ka turu man kan tɛ ka yɛlɛma ka di dɔ ma a bɛ e de fɛ yen nɔ a man kan tɛ ka taa ne fɛ yen nɔ ne y'a ɲininka ka ko bɛɛ kɛ la a ma sɔn ka kuma ne fɛ ne fɛnɛ ko ne bɛ n'i ɲininka ne y'a sɔrɔ nin min don i kɔni e ma kɛ ne ka furusentigi ye sa mɔgɔ molo bali siri tigɛlen jɔlen lajɛ n'a ka ɔrɔbu ba ye ko n t'a si dɔn e t'a kalama k'e natɔla kelen i n'a fɔ dɔ tatɔ la k'i bɛ n'i jɔ ne ma ko k'i ka kuma mulobaliya kuma n'i ka siritigɛliya kuma fɔ ne ɲɛna karamɔgɔ taara e ka da kun kɔrɔ min mun e mana fɔ ne ɲɛna mun e mana fɔ ne ɲɛna ko karamɔgɔ taara e fɛ ko mun bɛ ne ni karamɔgɔ cɛ n'i y'a dayɛlɛ karamɔgɔ ka don kɛ a diyara i ye de a jɛ i b'a dɔn a sinaya mana ja cogo cogo wa sinaya jɛlen galadaga de don e ni ne bɛnna fɛn bɛɛ lajɛlen kan e ni ne bɛnna fɛn bɛɛ lajɛlen kan mais sisan e bɛ ka ne taara e de e bɛ trésor bɛ ka bɔ e de fan fɛ mais Aisha ni ne wulili kama diɲɛ ma don o don ni ne wulili kama diɲɛ ma don o don wallahi i bɛ karamɔgɔ tɔgɔ de min ɲɛna i tɛ karamɔgɔ in ɲɛ fila la kanku ne ma i b'a mɛn tulo la de i t'a mɛn ɲɛna i bɛ ko min fɔ ko ne y'i janfa ni min janfa dɛ hali sini ne bɛ e kɔ de koyi hali sini ne bɛ kɔ mais e ye o ye b'a fɔ ne ma ko ne tatɔ la dɛ ne natɔ la dɛ a don ta bɔta o tuma ne bɛ ka mun de cɛ e ye e bɛ ka mun cɛ ne ye n'i bɛ ka fɛn cɛ ne ye i tɛ sigi du in kɔnɔ wa kana n'a fɔ k'i bɛ na ne ka da la ka ne da la minɛ dɛ i cɛ de bɔra kana na ne ka da la dɛ k'a fɔ k'i bɛ ne tugu a la o bɛ ɲɛ sira la mun na déjà e dayɛlɛ e ka ban mun na e bɛ na ne ɲininka mun na e bɛ na ne ɲininka mun na ne ka molobaliya n'i ka siritigɛliya tɛ e bɛ na ne ɲininka mun na Ajaratu ça va ici ni Aisha bila k'i wele juguman tɛ i yɛrɛ kan k'a faamuya i cɛ ka ko de don i b'a dɔn ko in sera yɔrɔ min na ne yɛrɛ bɛ nin ka degun sɔrɔ ko in kɔnɔna la dɛ barisa i cɛ ye ne lajɔ a ye ne kunbɛ sira la kunun yɛrɛ tɛ o don a ye kuma tɛ kuma la a ma min fɔ ne ɲɛna a ye kuma caman fɔ ɲɛna e ni ne tɛna se k'o bɛɛ kuma kɛ barisa o ye cɛya kuma dɔ ye nka ne bɛ fɛ ka min fɔ e ɲɛna Ajaratu i cɛ nimisalenba de don bi a bɛ fɛ i ka segin i t'a lajɛ karamɔgɔ kuma kɔni t'a la bilen i cogo di tan sabula ne ye mɔgɔ bila k'a deli siɲɛ joli a ma sɔn o la karamɔgɔ e yɛrɛ ma taga a deli a sɔnna o la mais mun b'a yira ko ne bɛ don nin furu in na tugun tiɲɛna ne tɛ se ka don a la et puis fana ne dalen de t'a la bilen n dalen t'a la ne tɛna se ka don a la ne muso tɔ ne de bɛ ka taga n ka furu sa papiye n bɛ fɛ ka n sen bɔ a la pewu ne tɛna se ka don a la Ajaratu ne y'i faamu tiɲɛ yɛrɛ la n b'a dɔn degun b'i kan fana nka i kan ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔ nin na dɛ Ajaratu furu ma nɔgɔn dɛ ne b'a dɔn k'i sɛgɛnna dɛ wa ne tɛ jo b'i bolo dɛ n b'a dɔn tiɲɛ la nin ko in na jo b'i bolo i b'i jo fɛ i cɛ delila ka dɛsɛ nka i cɛ don halisa dɛ
aw de ye ɲɔgɔn kanu ye n'a ka se yan nɔ bi yɔrɔ kɔni ko caman bɛ furu kɔnɔna la an ka nin kɛ furu kɛlɛ dɔ ye i y'a faamuya ne b'a dɔn a nimisalen yɛrɛ de don ni e seginna a ma n b'a dɔn a tɛ ne ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen o kama i jija y'a mɛn kana sɔn furusa ka bɔ i la ni e yɛrɛ degera furusa la i mana den fɛn fɛn sɔrɔ yɛrɛ kɔni yɛrɛ b'a ko furusa tɛ ko gɛlɛn dɛ ko paseke ba yɛrɛ furusa la siɲɛ caman o kama maa bɛ ko kɛ a t'i yɛrɛ dɔrɔn concerné dɛ i b'a ye maa minnu b'i lajɛ maa minnu b'i ladege maa minnu b'i kɔ olu fana bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ donc i b'i jija ka ɲuman de kɛ i ka sira kan o la i kɔmɔgɔw fana bɛ ɲuman kɛ i y'a faamuya ne bɛ deli i ka solution ɲini i ni cɛ ka se ka bɛn na i y'a faamuya o bɛ diya baasi t'a la ok e ma dayɛlɛ a ka si ka ban e bɛna ɲininkali kɛ ne na mun na k'a fɔ k'e bɛna conseil wɛrɛ di ne ma n'a tun bɛ sɛbɛ la kɛ yanni karamɔgɔ ka don e tun bɛna conseil di ne ma karamɔgɔ ka si ne fɛ yan nka depuis 5 heures karamɔgɔ don ne fɛ hali sisan karamɔgɔ ma se ka wuli fɛn min e tɛ maloya Ayisa sinamuso dɔ ka sinamuso ka su falen su ta ka o yɛlɛma i fɛ n'i b'o jurumu dɔn walahi n'i b'o jurumu dɔn fɛn min i t'a kɛ kan ne ma bɔ n ka yɔrɔ la ka n'i fɛ yen nɔ kɛlɛ la ko ne nana ka na kuma de ɲɛf'i ɲɛna k'a pour que ne bɛ nin ko la ne bɛ fɛ e ne ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de la ne nana i ɲininka la sinon cɛ donna ne fɛ ka taa da ni ne kun ye mɔgɔ ne kun tɛ ne ɲininka e bɛna ne ɲininka mun na ne nana i ɲɛ e ma ja ban ka ban dalen e fɛ e kɔrɔmuso bɛ se ka kɛ ne ni ne kɔrɔmuso ni ne dɔgɔnin kun ye walahi e kun tɛ na n'i sigi ne cɛ kunna ne dɔgɔninw b'an ka so i bɛ se ka taa kan i bɛ se ka taa wa Ayisa kan i bɛ ne ka kuma nɔgɔlen ni mɛn Ayisa i bɛ se ka taa furu ye latigɛ ala kama taa ka bɔ ne ka da la mɔgɔ molobali tɛ fɛn bɛɛ ni ala na a yɛrɛ la koyi non i kun taara kanku fo tɛ papa kan tɛ changer koyi a tɛ changer e yɛrɛ b'o dɔn koyi a kun tɛ k'i tufa k'i fili nin yan wallahi ne tufa fo ne bɛ nin kana bin da e ye mun faamu ne y'a faamuya ne b'a dɔn mali ne ka ko in de bɛ kan kunkolo kan tan mɔgɔ tɛ jigin a la Ayisa kabini ni Madinɛ ka ko mana kanku bɛ taa e yɛrɛ i tɛ hinɛ i yɛrɛ la dɛ e don o don kuma kelen e kun taara mun de fɔ yan nɔ foyi ne taara fo de e taara fo de diɲɛ don o don foli min bɛ laban ta diɲɛ don o don foli min laban ye kɛlɛ i yɛrɛ t'i jigi i t'i don jigi o ko la sa ne tɛ se ka n don jigin ne kɔrɔ de don wa jagoya tɛ ne bɛ taa fo baasi t'a la mana ni fo ne bɛ taa fo o de kama fana ne fana tɛ n da don a la bilen parce que ni b'a don o don lajaba ɲɛ ne t'a don o don lajaba ɲɛ don o don i bɛ taa a b'i piri ko ne ka n da don o la don o don wa ne min f'i ɲɛna k'i jilaja Madinɛ ka yɔrɔ ni fanfɛla la n ye min f'i ɲɛna n b'i deli yɛrɛ de i ka Madinɛ ko in k'a lajɛ diɲɛ ma jɔ ne ko i bɛ n to yen ni Madinɛ ko ya ne ko i bɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ n ɲɛna de Ayisa ou bien i bɛ fɛ e ne ka baro bɛɛ laban ka goya de sisan o tɛ ne papa ne tɛ fɛ an ka baro bɛɛ ka goya mais ne fɛnɛ ni tɛ se ka sunɔgɔ si so kɔnɔ ka lafiya ka sɔrɔ Madinɛ bɛ tɔɔrɔ la n y'a mɛn a ka ɲi papa ne kɔni bɛna min f'i ye a lajɛ cogo bɛɛ la bi i mana taa ni Madinɛ ka dugu ye i ka kuma commissaire fɛ cogo bɛɛ la pour que Madinɛ bɛ se ka na so n b'i deli yɛrɛ de walahi sinon an bɛɛ si de tɛ ka lafiya papa n y'a mɛn n bɛ taa kuma commissaire fɛ n'a ko kɛra cogoya min na n b'a ɲɛf'i ɲɛna parce que commissaire yɛrɛ est ce que k'a bɛ voyage la yɛrɛ k'a voyagelen don i kana n ka kuma fɔ mɔgɔ ye dɛ i tulo bɛ n na n bɛna solution ɲini sisan n bɛ taa fɛ e de la y'i tɔgɔ la kuma mɛn ne da kɔnɔ ko ne b'o fɔ mɔgɔ mais e bɛ ka Madinɛ ko in ɲɛ cogoya min na tan tɔ n b'a ɲɛ dɔn i bolo wa ayi parce que min bɛ ne ka Madinɛ ko la e yɛrɛ kan ka dɔn wallahi e ni ne bɛ si ɲɔgɔn kan papa e kan ka dɔn min na ne bɛ si cogo min na e b'a dɔn n bɛ taa ci la dugu kɔnɔ e bɛ sunɔgɔ f'e bɛ gɔrɔntɔ i b'a fɔ k'e den de tɛ yen fɛ e bɛ da so kɔnɔ ka sunɔgɔ e den bɛ tɔɔrɔ ni maɲumako la yan fɛ ne b'i la ne tɛ dan sɔrɔ la fo papa bɛ gɔrɔntɔ n bɛna taa dugu kɔnɔ n ka fɛn dɔ bɛ kanku fɛ n b'a ta n bɛ taa ci la n t'a kana n y'a mɛn Nam
An sɔgɔma Aisa. Ajara Tɔɔrɔ tɛ baasi tɛ yen nɔ. E ye ne wele awɔ ne y'i wele ne y'a ɲɛ wele kuma tɛ ne ko e ni ne cɛ kun bɛ mun kuma de la Aisa, ɔmɔ ni e cɛ mana kuma fɛn o fɛn fɔ ne ye ne ka to k'a fɔ i ye yan. i kan k'o fɔ ne ɲɛna dɛ Ajaratu du kɔnɔ ko de don e ni ne cɛ mana kuma o kuma kɛ ne kan ka bɔ a kalama o fɔ e ni ne cɛ bɛ ka kuma wɛrɛ de fɔ ni man ka tɛ ka bɔ min kalama han ni ne cɛ kɔni kumara jagoya de b'a fɔ ne ɲɛna hali ni m'a fɔ ne i b'a fɔ kankun ɲɛna min tɛmɛna i ni ne cɛ ni ɲɔgɔn cɛ la ne tɛ se ka bɔ a kalama A ma fosi fɔ ne ye. a ye ne de bila k'e wele a tɛ se ka na e wele k'e sigi ten tɔ k'a ma fɛn fɛn e ɲɛna e bɛ k'i dogoni na mun na a fɔ ne ɲɛna kɛ Ne m'an dogo i ko la. wɛrɛ de bɛ yan E mun ko wɛrɛ? Aisa, o b'i kunna ko fosi tɛ yen nɔ a ma ne wele juguman na koyi ne cɛ ka ko de don a tun bɛ ka n deli o la ko n ka segin a ma. Ajaratu e fɛnɛ sera sabali ye ten tɔ sa kalo 6 i bɛ yan nɔ i kan ka bolo da i dusu la ka segin ten tɔ n'a ma ɲɛ cɛ yɛrɛ bɛ ka réclamer kɛ k'i ka taa i ka taa segin ka taa i ka furu la dɔrɔn furu de bɛ laban muso danbe yɛrɛ ye furu de e bɛ yan nɔ kalo 6 e ma dɔn o fɛnɛ ye dɔɔni kɛ sa dɛ Mɔgɔ bɛ nin k'i muso la kalo 6 deli tɛ deli a bɛɛ kɛra a ma sɔn donc a dusu dalen ko ne ka segin ka taa tiɲɛ na e yɛrɛ ye muso ye i k'a jateminɛ dɛ. ne bɛ k'o de fɛnɛ fɛ ɲɛna e yɛrɛ de ye muso ye dugumafɛn de muso tɛ sanfɛ fɛn cɛ filɛ ni cɛ b'a ka manja kɔrɔbɔ la wagati min na a mana fɛn fɛn k'a bolo k'o de ye tiɲɛ n'a ma ɲɛ a yɛrɛ y'a dɔn k'e ale nimisara sa e ye hɛrɛ deli bɛɛ la ka sɛnɛmatigiw bila ka mototigiw bila ka mobilitigiw bila a m'a mɛn donc n'a yɛrɛ hakili y'a yɛrɛ sɔn sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ten to i kan ka segin a ka furu la ni dɔ wɛrɛ ma dadi i ka la cɛ ganaya don o don ji ta ka t'i ko i yɛrɛ ye i ka duguni i yɛrɛ i fɛn bɛɛ i yɛrɛ ayi ni musotigilama duguni nana masumalen bɛ d'i ma i koliji bɛ bɔ i senw bɛ tereke olu tɛ kelen ye dɛ i kelen bilalen olu la o y'i seginnen a zoro de ye cɛ ganaya yanni i ka muso furu i kɛlen ka muso furu tuguni muso talen o y'o kelen de ye cɛ gana Ajaratu n'a miiri olu bɛɛ la jagoya don a b'a f'i ɲɛna fɛnɛ ko e ka segin ka taa a ka furu la furu ma sa o fitinɛ de donna aw ni ɲɔgɔn cɛla la dɔrɔn donc e bɔra e yɛrɛ de y'i dusu kɛɲɛ e bɔra o ye tiɲɛ ye n bɛ mun f'i ye donc n'a ma ɲɛ ne fana sɛgɛnna a nɔfɛ a fana bɛ sɛgɛn n nɔfɛ dɔɔni fɔlɔ. ayi o t'a kɛcogo ye Ajaratu o t'a kɛcogo ye dɛ muso kɔni ye muɲubaga de ye ni an yɛrɛ ma ɲaga bɔ a kuma tigi fɛ o yɛrɛ bɛ da i kan n'o nana n'a ye kuma ɲɛfɔ hali n'a ma ɲɛfɔ ne b'a fɔ n'i yɛrɛ ye kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna a bɛ da i kan a bɛ i bila i cɛ fɛ yen furu de bɛ laban o furu de ye laban ta ye laban ta ye i ka segin ka t'i ka furu la yan ta an ka so mana ja cogo i b'a fɔ ko di an yɛrɛ b'an ka sigi de la yan ne bɛ n ka furu la ka n b'a ka furu de la yan e bɛ yan nɔ a faamuyara fɛnɛ ka segin ka t'i ka furu la i bolo da i dusu la i ka t'i denw wolo ka di cɛw ma olu fɛnɛ ka fisa dɛ n'i ka kuma bɛɛ faamu wa i ka kuma diyara n ye o de kun i bɛ se ka ni ne ko karamɔgɔ ka furu nege bɛ ne la fɛn min ye nkalon tigɛ walayi karamɔgɔ nege foyi tɛ ne la nin furu kɛra ne ma dusukasi de ye depuis ne bɛ di kara ma wagati min na walahi kara kun ka di ne kun ka di mais furu a nana se wagati dɔ la ne ko n ko ne t'a la parce que n y'a dɔn k'a fɔ ko kara bɛ mɔgɔ janfa kara yɛrɛ kɔri place yɛrɛ n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko janfanci don a ye tɔgɔ yɛrɛ i b'a dɔn cɛ o cɛ bɛ a nɛn ka di pɛlɛ e de bɛ se muso jala la e de bɛ se muso nɛgɛ na walayi janfanci fila tɛ tɛmɛ a kan kara ne nɛgɛ de ne ka don nin ko in na sinon nin ko in kun man di ne ye. Kanku bilahi fabilen ŋaɲa a bɛ don e la yɔrɔnin kelen hali tɛ bɔ a nacogo kalama i n'a fɔra maa kelen min sigi ka kuma caman dɔrɔn Kanku i mɔgɔ nasugu de n bɛna min f'i ye que ça soit la dernière fois kunun sura ye min kɛ i k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ne la bilen. karamɔgɔ e bɛ ka n'i jɔ ne ma cɛkisɛya kan ne la surɔ mun na ne y'a kɛ la mun na e bɔra ka taga Ayisa fɛ yen e tun bɛ se ka mun kɛ yanni i k'a kɛ kangarida fu ye e tun bɛ se ka mun kɛ i tun b'o kɛ karamɔgɔ i ka da la k'a fɔ ko ne b'i bonya furu ɲɔgɔnya de la i tulo bɛ na ne b'i bonya de sinon ne tɛ siran ɲɛ i tulo bɛ na wa i ka ko a kun tɛmɛ ka bɔ n kan n'i yɛrɛ n'a jara da kɔnɔ n b'a fɔ k'i ka mulo baliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan sabula dɔ kɛra e ta in na ten tɔ karamɔgɔ ni ne ko k'i tɛ ka n tɔɔrɔ furu ɲɔgɔn na walayi n ka nkalon tigɛ e fɛ ko furu ye ka kulisi jini dɔ ni bodi dɔ ye ka tɛmɛ ka taa ten tɔ e tɛ se ka mago foyi ɲɛ furumuso ye fo mankan ni mankan furu cɛ jugu
fɛn min ne tigɛra e la wallahi ne tigɛra bɔrɔ la i t'a k'i buran ka nana e ne ta ye ne kɛra o ye ne tigɛra e la cogo min karamɔgɔ wallahi ne tigɛra e la cogo min na n'i b'a dɔn fɛn min bɛ ne haramu ka bɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a dɔn ko ni ne ye n ta e fɛ e filɛ k'a fɔ ko ne bugubali a bɛn ala cɛ ni ne ye n ta e fɛ i bɛ kuru ɲɛnama kelen kɛ la kanku n'i ma kiri bilahi i bɛ sa ne fɛnɛ o koro yɛlɛma kelen kelen la ne fɛnɛ bɛ koro yɛlɛma kelen kelen la wa karamɔgɔ ne karamɔgɔ n bila ka b'i bolo a ye ma kɛ kuru n bila ka b'i bolo karamɔgɔ kuma caman nege tɛ n bila ka b'i bolo n bila ka b'i bolo karamɔgɔ n bila ka b'i bolo allez d'ailleurs kunun il paraît que saraka jugu bɔ min na non que ça soit la dernière fois n tɛ fɛ ka saraka ko ye n ka du kɔnɔ kan hali sini n'a fɔra ne ɲɛna de ko saraka mun b'a to ko madinɛ bɛ bila ne bɛna kɛ du in kɔnɔ wa han hali ni saraka wɛrɛ fɔra ne ɲɛna k'a bɛ kɛ so kɔnɔna de la ne bɛna kɛ mɔgɔ si ka foyi t'a la a bɛ ka ne de mago ɲɛ an k'a lajɛ kɛ e bɛ se ka mun kɛ e kungo ka kɛ i komi ne cɛ de ye ne tɛ fɛn tɛgɛ ka da i kan ne tun bɛ ci fo ka dugukolo bugɔ i nɔfɛ Ayisa e n'an figi den e mun y'a kuma fɔ a bɛ ne de ni ɲɔgɔn cɛ e ni Absa kana fɔ ko saka de sisan nɔ n'an tigiya de bɛ du in kɔnɔ ko mana kɛ du in kɔnɔ ni karamɔgɔ nana o bɛ ta ka doni ka fɔ u ɲɛna Ayisa depuis quand e donna n'an tigiya la kan ne tɛ ka kuma fɔ ne ye n'an tigiya dɔ de kɛ aw fɛ mun de bɛ yen e bɛ se k'a faamuya wallahi e tɛ se ka kuma in faamuya hali n'i ye dɛ n'an tigi da de bɛ e kunna ni ne y'a faamuya diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn mana kɛ du in kɔnɔ karamɔgɔ bɛ na o bɛ fɔ o ɲɛna n'an tigiya a bɛ nafa jumɛn de ɲɛmɔgɔ ye sisan nɔ an ye mun e bɔra kalama ko ne ye mun de fɔ karamɔgɔ ɲɛna ne y'an ka saraka mun bɛ du kɔnɔ cɛmancɛ ma yan nɔ mɔgɔ jugu kama karamɔgɔ nana k'o fara karamɔgɔ ɲɛna karamɔgɔ taara ne kama sɔgɔmaden na mun y'aw bila o n'an tigiya la hali n t'a fɔ ko parce que n'i ye kɛtɔ ka ko kɛ ni buramuso de jɛ dun buramuso dun a bɔra a bɛ bɔ kɛ n'i ye n'an tigiya kɛ i bɛ se ka sigi du kɔnɔ ko bɛɛ ka di ne t'a ka n'an tigi denya la dɛ i kulo bɛ na ayi kan n'a b'a ka n'an tigi denya la ayi sisan kɔni kasa tɛmɛna kɔnɔ wɔrɔ kan i kɔni nɛni o nɛni ja ko i jɛ i b'a fɔ ne ma ne b'a kun mais min ye n buramuso nɛni ni o bɛ n buramuso dɔgɔyali i ka mɔgɔ dɔgɔya tɛ ta tɛ i ka mɔgɔ nɛni ta tɛ e kɔrɔ de don kelen e cɛ fɛnɛ kɔrɔmuso de don i ka mɔgɔ nɛni ta tɛ i ka mɔgɔ dɔgɔya ta tɛ n'i b'i ka ko bɛɛ e ko cogo di kan wa e yɛrɛ mɔgɔ malo bali siri tigɛ ayi ne kɔni ta ne bɔra k'o de f'i ɲɛna sisan nɔ n'i bɛ fɛn fɛn fɔ ne ma i b'a fɔ ne ma ne y'a fɔ n buramuso ma e ko cogo di e ye saraka jugu min bɔ yan saraka bɔyɔrɔ ya saraka bɔra hali ya saraka bɔyɔrɔ ya hali sini ne ka saraka dira ne ma ko ne kana bɔ du in kɔnɔ ne b'a bɔ hali sini n'i ye ɲininka e b'a fɔ ko jugu wɛrɛ t'e la o kan kana bɔ f'e ka so kɔnɔ de f'e ka so kɔnɔ i tɛ da la f'i k'o kɔrɔbɔ k'i bɛ to saraka bɔ ne ka so kɔnɔ ni u ya ne dala minɛ n'i ya ne dala minɛ n bɛ kojugu k'i la n bɛ sa siri k'u la mɔgɔ malo bali siri tigɛlen hypocrite ninnu a b'a kɛ i n'a fɔ ne den bɔli de ka d'a ye kaso la o ka to kaso in na yen nɔ o de ka d'a ye ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kan adamaden mɔgɔ bɛ yɛlɛ fɛ ka joli to a ɲin jukɔrɔ aw ta o de aw fɛ ko ne tɛ aw kɔrɔ ma ne bɔra aw kɔrɔ ma pepepewu ne y'a faamuya jugu fila tɛ ne na du in kɔnɔ yan nɔ e ni Absa hali ne ni karamɔgɔ ka bɛnbaliya e ni Absa de jɛ don ne ni karamɔgɔ tun bɛ don da kelen fɛ an bɛ bɔ da kelen fɛ nka depuis Absa nana i sen n'a kan n'a ka somafɛ taga n'a ka morifɛ taga mais n kɔni tɛ kuma kelen fɔ n bɛ kuma kelen fɔ e Ayisa ne m'i sen bɔ a la e bɛ bɔ baw bɔ sira fɛ e fɛ ko ne bɛ sira e ɲɛ siran ɲɛ tɛ mais mɔgɔ bonyabaga de bɛ sira diɲɛ fɛn bɛɛ la ni min ye jɛ e b'a da ne ka bɔrɔntɔli min ye jɛ e b'a bɛɛ kɛ na ne tɛ fɛn f'i ɲɛna n tɛ kuma i fɛ mais ne kɔni ta o tɛ ne tɔɔrɔ mais n buramuso ta ala na kira kama o t'a bɔ hali sini n bɛ n buramuso nɛni n'o ma bɛn e ma n bɛ sa siri e yɛrɛ k'u la mɔgɔ minnu bali siri tigɛlen n'an tan kolo jugu sago pɔmɔpogolo dabakala e k'a lajɛ i nana fɛn ma na i taara fɛn ma taa mɔgɔ minnu bali siri tigɛlen fɛn min ne tigɛra e Ayisa la walahi ne tigɛra e la cogo min ni karamɔgɔ tigɛlen kun don e la ten fɛn min sisan b'a sɔrɔ e bɔra du in kɔnɔ jugu sago ye e k'i ta bɛɛ kɛ wallahi mais fanga kɔ kuma wallahi o n'a ɲɛko tɛ kelen ni buramuso kun bɛ e kun tɛ nin fɔ a ma diɲɛ fara lahara kan o y'i yɛrɛ ɲɔgɔnna de n'i ye Ayisa ɲininka e b'a fɔ ko ne bɛ ka lakolokolo e la ko ne bɛ ka sira e hali muso min tɛ e ye ne tɛ sira o ɲɛ i ni Absa jɛmakan ta i komi ale bɔra
ne yɛrɛ ma se ka foyi faamu somakɛ ko ne ma ko ne nana fura in funfun ko mɔgɔ bɛ ko in na k'a bɛɛ bɛ malo wa a bɛɛ bɛ bɔ a b'i yɛrɛ yira wa ne den bɛ bila su kora dugu jɛra taama mɛnɛ sisi ma bɔ est ce que somakɛ y'a fura mun di ne ma tiɲɛ don wa fɔlɔ somakɛ y'a ne nɛgɛ tantɔ ka ne mago sa ne mago sara somakɛ y'a tununa pewu a tilara ka segin ka na tuguni n taara n'a ale tilara ka nin fura di ne ma ko ne ka n'a kɛ dugɛrɛ cɛmancɛ la k'an malo mago ma ɲɛ bɛɛ bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko ne ye somafɛtagala ye n'o y'a sɔrɔ hali k'i mago ɲɛna sa o bɛɛ ka fisa nka n mago ma ɲɛ n yira la diɲɛ ne bɛ taa somakɛ kama sisan n bɛ taa somakɛ kama a kan ka wari di yan walima n k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ ni ma somakɛ faga bi wali somakɛ bɛ ne faga walayi ala a kɔni bɛ k'a dɔ ye bi n'a fɔra ne ka na baarajugu kɛ n sinamuso ɲɛ ale ni n cɛ kɔrɔmuso ɲɛ hali san 10 nin bɛ fɔ an ka dugu la hali san 10 ko kanku yɛrɛ nana marifamugu jeni dukɛnɛ cɛmancɛ la n'a fɔra n'i mago ɲɛna ne yɛrɛ kɔni fɛ kɔni hali alhamdulilayi mais i mago ma ɲɛ ka ne yira jɛna somakɛ an bɛ ɲɔgɔn yira jɛna bi ni ala sɔnna ma a ko pɔi ani cakuru ani casere nɔngɔwulu ani sumakɔwulu gɛrɛndɛ yiri ani sɔnga yiri kolo masa n wulila suko masa ye suko dugujɛ masa ye dugujɛ dugu jɛra bi dugujɛ kan ye mun ye kolo masa kolo masa kolo masa ma mɛrɛ kolo masa tiɲɛ don ne de ye tɛnɛ tiɲɛ wa ne de ye tɛnɛ tiɲɛ wa kolo masa n'i y'a sɔrɔ ne ma tɛnɛ tiɲɛ fiyewu kolo masa e ka jɔ kolo masa n'i y'a sɔrɔ ne ma tɛnɛ tiɲɛ fiyewu kolo masa e ka jɔ kolo masa n'i y'a sɔrɔ ko ne soma zangolo ne de kɛ bɛ ka tɛnɛ tiɲɛ tigitigi e ka jɔ nin bɛ komi nɔ nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ nka o sɔn ka nɔgɔn ne soma zangolo bɛ min kɛ sisan ne b'o dɔn nin ko in ye min ye ne ka taa tu kɔnɔna yɔrɔ ɲini yanni sa jolima ka suru ne kan Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere bolo mobili kelen tɛ kara fɛ alisa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka feere bolo negesi kelen tɛ kara ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ oh mama yafa ne ma oh mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi du ma ɲa o tuma dangalen don walima jugulamɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigi ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagali ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn sini ma ne bɛ ka dangun ne la baba ko ko n kana taa yala la n'o kɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka tɛmɛ dɛ nɛgɛsi dɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka tɛmɛ dɛ ne ma ti dɛmɛ dɛ u bɛ negilize n ka nɛgɛ nafolo den gɛrɛ dɛ
ne touche yɔrɔ dɔ mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔngolo dɔ mɔgɔ si kana ne sɔngolo fɔ ne touche yɔrɔ dɔ mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔngolo dɔ mɔgɔ si kana ne sɔngolo fɔ kara disait nkɔfɔ bɛ nkɔrɔfɔ k'a sɔrɔ kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa mɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso ni wari tɛ kara tɛ donso miliyɔn sayi ko kara tɛ donso karaba ɲɔgɔnna bonso bɔlɔnna k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to. Deception, Mokacha deception. Deception, Mokacha deception. Kobe ka ɲagami bolo, Kobe ka ferege bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, asafinali kelen tɛ kara fɛ. Kobe ka ɲagami bolo, Kobe ka ferege bolo, negesi kelen tɛ kara kɔ, asa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama mama, oh mama mama, ya fane ma. Oh mama mama, oh mama mama, ya fane ma. Dɔgɔnu mi bɛ kan, kɔrɔni fɔ bɛ jigi bɛ kan. Sini ka kɔrɔ ka taa, alisa fosi t'u ma ɲa. Sidadi Kante di Alzadar, Bujazi, plombier Jara service depuis Nyamana. Sena Wati Banks, Colomb, le compositeur. Yo, répétez comme c'est Thompson Beat, man. Infinity.